Duruma samba fla santan ani wolonfla aw ka dɔn kibaru o kɛnɛ kan bakurubaw olu filɛ nin ye. Ɲɔgɔn ye ba min bɛ kɛ an ka bulonba kɔnɔ n'a bɛ wele ko session d'avril 2017 Mali bulonba ni o de ye an ka wasadenw ye olu bɛ ɲɔgɔn ye la kabini kunu. Jɛguluba min bɛ ni u bɛ baarakɛlaw lafasa Afrique kɔnɔ n'a bɛ wele ko COSATU kunu u y'a laɲini Jacob Zuma fɛ k'a ka walaha sɛmɛ a ka baara bila kɛ. Bi ɲɔgɔn ye ba in kɛra diɲɛ tɔnba min bɛ wele ko Conseil de sécurité ni ale kɔni bɛ lakana ko fɔ olu y'a laɲini k'a fɔ maramafɛn mun bɛ n'u bɛ wele ko arme chimique olu baara tali ko ɛrla k'a fɔ maa 60 bɔɲɔgɔnko ko u ye olu de faga kɛlɛ senfɛ sirikaw fɛ. Ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn nin sanga in kɔnɔna na fɛn min ye Mali jamana ɲɛmaa n'o ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ani fɛn min ye fanga sinɛ tɔn ɲɛmaaba ni a bɛ wele ko au chef de file de l'opposition Soumaïla Cissé u ye ɲɔgɔn ye kɛ kun ni ɲɔgɔn ye min kɛra a kɛra ɲɔgɔn ye min bolila kɛrɛnkɛrɛnna baarabila min bɛ ka kɛ fɛn min ye kana la fɛn min ye kɛnɛya hukumu kɔnɔna na o kama maa min bɛ ni ale fanga sinɛ tɔn ɲɛmaa ye n'a bɛ wele ko chef de file de l'opposition ale nana walasa ka jɔrɔ min bɛ a la ni jɔrɔ min bɛ fɛn min ye fanga sinɛ yɛrɛ la ka ɲɛfɔli kɛ hali n'a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa fana ale jɔrɔlen don a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Mali jamanadenw olu bɛ degun kɔnɔ kosɛbɛ o la fɛn min ye opposition ɲɛmaa ale ye ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaa ye ka yira k'a fɔ banabaatɔw n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fana a b'a dɔn k'a fɔ u bɛ degun u kɔnɔna na jamana ɲɛmaa ani fɛn min ye fanga sinɛ ɲɛmaa olu bɛɛ lajɛlen kuma laban na u y'a yira k'a fɔ olu maa fila bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u cɛsiri ka baara kɛ walasa maa mun filɛ nin ye baarabila la a bɛ se ka dabila wa Mali population yɛrɛ bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogoya min. An ka wasadenw ka ɲɔgɔn ye min ye fɛn min ye session d'avril 2017 a baaraw daminɛna kunu wasadenw n'o o ye an ka députés ye olu ka ni ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na u bɛna fɛɛrɛ caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnna fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw caman an ka lɔw kan o loi ninnu kɔnɔna na fɛn min ye an ka sariya kisɛba min bɛ wele ko constitution ale sen b'a la. Bulonba kɔnɔna n'o ye Mali wasadenw olu sigi yɔrɔ u seginna kan ka dilan kura ye o de kɔnɔna na kunungo u ka ɲɔgɔn ye ba min bɛ ni a bɛ wele ko la session d'avril o daminɛna a kɛra fɛn min ye u yɛrɛ ka ɲɛmaa o ɲɛna ani fɛn min ye Mali gouvernement ɲɛmaa n'o ye Modibo Keita fo ka taa se a jɛɲɔgɔn a kɛra olu ɲɛna kuma min ninnu u ye baaraw daminɛ u y'a yira k'a fɔ u bɛ jɔrɔ wa u ka ɲɛmaa fɔlɔ n'o ye bulonba yɛrɛ ɲɛmaa ale de ye kuma in ta k'a ɲɛfɔ gouvernement maa mun tun bɛ ko sabula ko Mali gɛlɛya mun bɛ kɛrɛnkɛrɛnna Mali camancɛ fo ka taa se baarabila min bɛ ni a bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ kɛnɛya fan fɛ ani i k'a dɔn k'a fɔ kalanso olu fan fɛ o kama waati min n'u ye baara daminɛ ye u y'a dayɛlɛ u y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛna fɛn min ye jateminɛ caman kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka luwaw kan min na loi min bɛ an ka constitution kofɔ n'o ye février kalo tile 25 san 1992 o senfɛ délégation jamana 5 ɲɔgɔnna olu ka maaw yera a kɛnɛ kan ni olu fana ye wasadenw ye kunungo baara mun nana daminɛ Burkina, Niger, La Guinée, Togo fo ka taa se fɛn min ye Turki kan olu yɛrɛ ka vice premier ministre ni o de ye n'o de ye Vesi Kenak a tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ olu ka jamana an'an ka jamana teriya de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa u bɛna Mali yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ fɛn min ye banbanciw ka olu kɛlɛ jamana in kɔnɔ. Baarakɛlaw ka tɔn min bɛ ni a b'u lafasa n'a bɛ wele ko o syndicat olu ye tagama boloda bi tagama min ni u y'a boloda fɛn min ye ka bɔ lycée Askia Mohamed la ka taa u yɛrɛ ka ɲɛmaa n'o ye ministre ka sigi yɔrɔ la o kɔnɔna in na fɛn min ye maa mun filɛ nin ye ka nin ko in boloda u bɛ ka laɲini min kɛ o de ye famaw ka filɛli kɛ ka taa u ye bɛnkan min kɛ ka bɛn janvier kalo tile 8 kan san 2017 ko sigi sen kan.
école karamɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ Bamako ani Alamini u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Dar Salam cɛw musow jurubilenma sirimɛ dɔw tɛgɛ la dɔw kunkolo la u bi taama dɔɔni dɔɔni nka u bi pɛrɛ ka u ka laɲiniw fɔ diminenba. Laɲini min ye bɛnkan de ye bɛnkan ye an nɛgɛ ka bɛnkan min si an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛnkan lawaleya an b'o dɔrɔn de kɔ. Donc sisan an kɔni an tɛ dɔwɛrɛ ɲini an bɛ statut autonome des enseignants. U masuruyanen ye u taayɔrɔ la ni o ye minisiriso min ɲɛsinmɛ dugumakalan ma polisi dɔ ye gazi saba ci jama donna ɲɔgɔn na muso dɔ kirinna maa dɔw bolila ka taa k'u ka bolimafɛnw to jama sɛbɛkɔrɔ dimina ɲɔgɔnladiw kɔfɛ hakiliw sigira jama sera a seyɔrɔ la Yakuba Jalo min bi kuma jakulu minnu sigimɛ école karamɔgɔ tɔgɔ la a ye u ka laɲiniw kalan gafe la gafe min ni a bɛ wele nazarakan na déclaration u bi laɲini kelen de kɔ bɛnkan min sabatira u ni ɲɔgɔn cɛ janvier kalo tile 8 don ni o ye statut autonome sabatili ye a ka laseliw kɔfɛ école karamɔgɔw ka lafasabaw bisimilara minisiri nɔnabilaw fɛ sanga 15 kɔfɛ u bɔra. Donc ani ɲɔgɔn min kɛ sisan an mana bɛngana an nana kana an ka fɛɛrɛ de fu ɲɛna marché kɛra kun min na ka n'o jiro la o ye an bisimila u ko a diyar'o ye u ko a kɛcogo ɲɛna nka min ma bɛn an ma fana an y'o f'u ɲɛna u ko biri se ka min kɛ o fana b'o kɛ o ko gazi fili ma bɛn a ma an ma dogo la an ma tiɲɛni kɛ an ma foyi kɛ u bɛ gazi fili min na a ka da bɛɛ kulo kan bɛɛ kan mɛn n'anw ye tiɲɛni kɛ sisan a b'a fɔ k'anw de y'a kɛ k'a sɔrɔ minnu nana an ka o de ka baara don donc an y'a f'u ɲɛna o ko vraiment a tɛna fila donc n'u ko a tɛ fila u tɛna segin a tuguni problème t'a la donc o y'an ka an ye fɛn fɛn sɛbɛn ka d'u ma an ye fɛn fɛn bɛ an ka rapport kɔnɔ u y'a bɛɛ u bɛ sigi ka miiri a la ani u b'a fɛ an n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa donc a tɛ jan donc an kɔni ka laɲini min ye an ka laɲini min ye an ye fɛn fɛn dɔgɔda an b'a bɛɛ bɔ a sira fɛ ni gouvernement ye an ka laɲini di an ma an b'a jɔ mais ni laɲini ma di an ma an t'a jɔ. Ayiwa an balima layɛlikɛlaw an yɛrɛ ɲɛ b'a la an nana bi mɛtiriw ka grève kɛ ko don ayiwa u ye min yira an na u y'a yira an na k'a fɔ ko ni tile 10 mana tɛmɛ nin kɔfɛ ko baara foyi tɛ ko bɛɛ lajɛlen olu bɛ grève la nin y'a daminɛnen de ko waati min sa ko fo u ni minisiriw u ka jɛ u ka kuma u ka sigi ka fɔ kɛ u bɛ se ka bɛn cogoya min na u kɔni donna u bɔra ani minisiri yɛrɛ ma se ka ɲɔgɔn ye si a fɔra k'a bɛ conseil des ministres ye bi ye ayiwa o sababu la an ma se ka ɲɔgɔn ye. An ka finitigiw n'o ye Mali finitigiw u ye wulikajɔ dɔ kɛ Masina mara kɔnɔna na ni a bɛ wele ko opération Telima min kɔnɔna na u donna dugu ni dugu sigida ni sigida walasa ka dankari kɛ Bamanco olu la a baaraw kɛra tile 3 bonyanko kɔnɔna na. U ma caman de nana k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɔra fɛn min ye sɔrɔdasiw sigiyɔrɔ caman na Jabali, Nampala, Segu, Kati fo ka taa se u ka maa mun bɛ ni olu kɔni ye cɛfaribaw ye olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛɛ lajɛlen kɛra u ka ɲɛmaabaw olu ka baara o kɔnɔna na olu de ye fɛn min ye Larweli u y'o daminɛ fɛn min ye Masina mara kɔnɔna na dugu ni dugu walasa maa mun bɛ ni olu ye Bamancu ye mun bɛ bin mɔɔw kan olu ka ko caman kɔni sera ka u dɛsɛra ka u kɛ o kama nin yɔrɔ ninnu na maa mun bɛ bin mɔɔw kan olu caman gɛnna ka bɔ yen an bɛ don min komi bi an bɛ se k'a fɔ mɔɔw kɔni siranya kɔni yɛlɛmana nin ko min filɛ nin ye ni a sigira sen kan a bɛna taa ka se yɔrɔ caman ma mun kɔni na Bamancu olu bɛ ka dankari kɛ jamana kɔnɔdenw na a dabɔra min kama maa mun bɛ ni olu ye fɛn min ye bandi misɛnmaninw fo ka taa se mɔɔw ma mun bɛ bin mɔɔw kan dan bɛ se ka kari olu la cogoya min. Jɛkuluba min bɛ n'a bɛ baarakɛlaw lafasa Afrique o kɔnɔna na olu y'a laɲini kunungo ko Jacob Zuma k'a ka baara bila sɛbɛn k'a k'o kɛ n'o ye ka wala sɛmɛ an bɛ don min komi bi. Afrique du Sud jamana ɲɛmɔgɔ ale ka don a bɛ jate an bɛ waati min na n'a fɔ bi kodɔnbagabaw olu ye min jira ka sababu kɛ a nɔfɛmɔgɔ fanba olu bɛ ka a nɔbila ni jɛkulu in kɔfɛ ni o ye parti communiste dɔgɔkun daminɛ na sisan nin ye u ka baara dɛmɛ tɔn ye n'a bɛ wele confédération syndicale min ale fanga ka bon kosɛbɛ Afrique du Sud kɔnɔna na n'a bɛ wele ko COSATU u y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ Jacob Zuma fɛ a k'a ka fanga a ka a ɲɔngiri ka sababu kɛ dɔgɔkun na a ye a ka minisiri bɔ fanga la minisiri min ni ale kanunen don kosɛbɛ ni a ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ koɲɛ ɲɛnabɔli ma
minisiri a jirala k'a fɔ a ka jɔyɔrɔ o tun ka bon kosɛbɛ wa a nafa kun ka bon ka a fara maa don min kanunen don jamanadenw fɛ kosɛbɛ nka ni jɛkulu min n'a bɛ wele ko parti communiste ani baaradɛmɛtɔ min bɛ wele ko COSATU jɛɲɔgɔnmaw don kabini waati janw kɔnɔ ANC kɔnɔna na kabini apartheid o ban waati n'o ye siya woloma kɛlɛ ban waatiw ye nka ni jɛkulu fila dɔ la kelen si ma ŋaniya dɔ ta kelen kɔfɛ. An ka diɲɛ tɔnba min bɛ n'a bɛ wele ko conseil de sécurité ni olu ka jɛkulu min bɛ fɛn min ye lakana yɛrɛ kɔnɔna na u ye ɲɔgɔn ye kɛ bi ɲɔgɔn ye min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ maramafɛn min bɛ n'a bɛ wele ko arme chimique ko olu sababuya kɛra maa 60 sata ye ka sababuya kɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ fɛn min ye Siri mara la. A ka ca ni maa 15 ye minnu joginna u taara o nɔkana bɛɛ lajɛlen na ka taa Turkikaw fɛ maa 60 ɲɔgɔnna wɛrɛ olu fatura ka sababu kɛ mugu jiginna dugu fitinin kan min bɛ Idlib ale mara la min ye Siri muruti jɛkulu ye olu be nin yɔrɔ in la kɔlɔsi an bɛ waati min na n'a fɔ bi nka u ye jalakili ta ka ɲɛsin Siri jamana marabagaw ma jalakili min ni tubabu jamanaw fanbaw bɛɛ lajɛlen ni olu bɛ jalaki in kɔkɔrɔma don nka jalakili in kɔni u y'a jira k'a fɔ min ye dantɛmɛwale ye kɛlɛ kɔni kɔnɔna na Siri jamana marabagaw ye o kɛ nka min ye Siri jamana marabagaw fɛnɛ u fɛnɛ bɛ jalaki ta ka ɲɛsin ni bamanci jɛkulu ma ka sababu kɛ u ka jɛɲɔgɔn min bɛ ni o ye ka don Irisi jamana ye Irisi jamana y'a jira k'a fɔ ko ni mugu pɛrɛn in kɔni a kɛra Siri jamana marabolo maaw fɛ sigida la sigida min ni maramafɛn juguw bɛ a yɔrɔ la n'u b'a wele ko arme chimique minnu lakɔlɔsili bɛ bamanci jɛkulu ninnu fɛ nka an bɛ waati min na n'a fɔ bi min ye diɲɛ lakana tɔnba ye o ye wulikajɔ kɛ walasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in tɔ la. An balimaw nin de tun ye aw ka bi dɔn kibaru ye TV Anwar sanfɛ an ka foli bɛ Burkinakaw ye nin sanga kɔnɔ ka kan bɛ da aw ye waati wɛrɛ.